Serve voilà. Tu comptes autant de colo jambadi qui fait que tu n'as pas sama koni. Ntidala. Pourquoi non sama wa? Oti ko fa lew. Sans fa dubu fa. Jema. Ne ko no sama ne na bari sama bago ni sama bini. Ko fa mi pense bit ni. Ah wa. Na jagan colo jambadi ni ni si ko sama ko ti sa ni dala. Sebelum kan ada orang sebelum ada mana full doma ni nak buat ini. Dia mana full doma, ada semua mana ada sebelum. Buat apa semua ni? Sata. Sata. Nyamare. Liga duare ja. Oh, dime. Nyamare ja duare. Nyamare ka duare senyo. Duare. Ah. Viene duare. Na ga toilet. Ai. Tinha boy bottom body boy. Abere bibu. Ibi desa duare na. Na duare tati. Kika duare no singa ma petit ser. Vrai. Então, você foi de já. Aquela que Friday, cada vazia cancha canto e pipi ali irei mama de beblete. Esse sendo ele de ama de bona. Esse eu vou calma só. O pai que ele vai pegar Tia tunggu upah anga wakita. Ni wa kalama ni. Ngani na le ndoni. Oh, ni ko dawo mu. Atla antu e kono. Ibara obe ko kere. Nere me ka man do fi. Na boran ko mbala. Ere ga ko na ni. Mina para kan sagi mam sofu. Ne bana muso. Ne bena muso fu, ne bo sire bina. Ne bo ko chuya fu iti ne ko. Me muso mo ka muso fu te ko ite barala. Ibe barangi ni muso fu ni won mani afu ni ko be barangi. Si chankara mano wone. Oye, pero mtana nyambe sa. Ese satamia. Akmene no nga adumere ni maya fite sire ke na sia ga atu so on mena. Oh, okay. Bomba ko bala mo ko sa kana chi. Meno foni. Ne kala mo ko de ya, ne kala na ya ma. BaH da. Yeah, do. Nera kila elo sa meeting. Kaya yung nang matulog. Meeting mo sa meeting. Ibaro, dibidum na leo na siya. Adoni bishay ma dama kaya. Itara tuwa mena. Yebu ni wati ba ndeke. Topi ima dama kaya. Awa ko beto ko disa. Ngwa ko rosmani mo. Nina ni wari la wati ni buliana. Ni kele ngabalu la bangno. Oni sira nganya ni kliflen. Ni ka wata bangla ni na. Chama ile. Sabla kan wata me na trendy. Ano man jita warmo. Akage chama. Yame mo. Ko ne kan ni. Ko fo e kan ni dile. E no de do shila. Ka do odi. Le plan ga ya mi to da. Yame mo. Kwa mna soko.
an ka duwawu de ne ma kɛ tan dɔ e bɛna fɛ ne ka duwawu de bɛ kɛ yan ne mɔgɔ wari dɔrɔn da wari ta Geneva. Dona ce do nana ya. Ama ba soro ya. Me akoni Aisha ka soro ya. Ne ba do ce mbe sata de fe furula. Abe sata de no fe furula. Sisa ne goni ba do aya kuma nye fo saka nya. Me ne nye bi sata la farnya min be sata na. Sata na shite kele. Ce ndu be sata fe. Ana ce nana do mama ba soro ya ne Aisha ka de soro me sata te. Ne koni be fi sisa an be ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛrɛ tigɛ sata pour que sata bɛ se ka sɔn cogo min na n'a fɔra an mɔgɔ joli joli bɛ du kɔnɔ cɛ t'an si bolo ba a bɛ kuma la don o don wari an b'a kɛ sisan sata komi cɛ bɛ sata nɔfɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka kuma sata fɛ pour que a bɛ se ka sɔn. N y'a mɛn problème t'a la komi kan ka taa dugu kɔnɔ awɔ ni n seginna an bɛna a kan. n y'a mɛn problème t'a la ala ka segin ni ɲuman. Sata ne y'a mɛn ko cɛ dɔ bɔr'e nɔfɛ e dun b'a dɔn an ka ca du kɔnɔ an si ma furu e kelen ni i ban o cɛ la ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ i ka sɔn cɛ in ma. Yala. Ayi. Cɛman na nɔfɛ dɛ, bilakoro na nɔfɛ. Bilakoro cogo di? E cɛ min bɛ e nɔfɛ furu la o bɛ se ka kɛ bilakoro ye wa? I t'a jɔ bɛ kɛ ne to. Ne mun ye ne grand sœur de kɛ yan. Donc furu ɲini ka don dɔ la kɛ. I kana taa n kun bila. Ne ta ma so ma komi cɛ bɔr'i nɔfɛ a ɲali de kun ka di ne ye n'a ɲana e a ɲana an bɛɛ o de la ne kuma yafa ne ma.